An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 5nan ye mɛ kalo ye bi o tile 6 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye seli fitini kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 6 ye jatela san kalo 10 don hijira san 1443 sanu dɔgɔ de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo Mali finitɔgɔw wulikajɔ dɔ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnla jadiwale tigilamaw nɔfɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na giringajɔ kɔni kɛra sababu ye musomanin dɔw kɔni tora ji la o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kulu kɛrɛnkɛrɛnlen b'an ka jamana kɔnɔna na Tapital Pulaku olu ka sifinaka mun kɔni bɛ Mopti olu ye wele kɔni bila jamana ɲɛmaaw ma o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Bangasi n'a hakili b'a la kɔsada in na Bangasi musolakaw kɔni bɔra ni ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma o kɔfɛ Bajangara gouverneur kɔni taara ka se ka taa kumaɲɔgɔn kɛ n'olu ye o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase mɔgɔ denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo alamisa mɛ kalo tile 5 Mali faranjala fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale ye lasigiden kura maa 3 ale kɔni y'o bisimila a yɛrɛ dagayɔrɔ la lasigiden ninnu tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ Maroko jamana lasigiden ka taa se Égypte jamana fo ka taa se Japon jamana lasigidenw ninnu kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔna na bisimilani kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛna baaraɲɔgɔnya kɔni daminɛ an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ faranjala fanga ɲɛmaaw u bɛ wulikajɔ min na Mali kura a bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na boloji ɲɔgɔnma kɔni kɛra ninnu fɛ yaasa jamana min gɛlɛya min kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min n'a talen filɛ nin ye ala ka kɛ ɲɛtaa sira ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma kɛrɛnkɛrɛnla Colonel Sadio Kamara kunungo ale ye kulu dɔ kɔni bisimila a yɛrɛ jabala la o kulu tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ CNDH n'olu ye minnu ka baara ɲɛsin bɛ adamadenya jo sariyaw la tɔbɔtɔli ma u ka ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnla Agibu Bɔrɛ ale kɔni ka maaw u bisimila la Colonel Sadio Kamara fɛ kunungo baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in lakana bɛ se ka sabati cogoya min na fɔɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na jamana in an mago bɛ lakana min na o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na baara in kun y'o de an bɛ dugawu de kɛ ni wulikajɔ min kelen filɛ CNDH maaw fɛ ni ka se ka taa Colonel Sadio Kamara u ka se ka taa sigikafɔ kɔni kɛ ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye kunungo Mali finitigilakaw kɔni wulikajɔba kɔni ta ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnla ɲɔnɔ dugu min n'a bɛ f'a ma ko Kalaban wɛrɛ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra ni dugu kɔfɛ n'a bɛ f'a ma ko Kulaba wɛrɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko jariwale tigilamaw kɔni Mali finitigilakaw wulikajɔ kɔni ta ni ka muso ka mugu ci o mugu ci senfɛ ko musomanin dɔw kɔni olu ja kɔni tigɛla a jatigɛ senfɛ olu kɔni bolila ko maa 2 kun don n'o ye balimamaw ye kelen kɔni y'i fili ji kan a kɛ ni ji kun bɛ fɛ k'o kɛɲɛ kelen dɔ fana ye fɛɛrɛ kɛ k'ale bɛ se ka o bɔ ji la cogoya mun na ale fana farala kan u 2 bɛɛ lajɛlen kɔni tora ji la yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ Musa Mayiga la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musa Mayiga ka bɔ Kulamagɛrɛ la. An ye kunnafoni sɔrɔ kunungo alamisa ko Mali lakanabaaw wulila ka don o yɔrɔw la yen nɔ k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin jariwala tigilamaw nɔfɛ ko kɛra sababu ye ko wɛrɛ dɔw jatigabaatɔ ko maaw boli tora o kɔnɔ na ko musomanin 2 tora ji la yen kunungo a ko kɛra cogo di. An ka faamaw bɔra ɲɔnɔ dugu kɔnɔ nana ka bɔ dugu tɔgɔ ko Njɔgɔbugu tɛmɛna o la ka na yɔrɔ dɔ ko Nampo kɛra kunu o tora olu ka mugu ci o yɔrɔ in na o mugu de bɛ taa yɛrɛw dɔ bɔ o kɔrɔ cɛ o kɔnɔna na mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ olu o jatigɛlen u bɛ ka boli ka yɛrɛ ɲini musomanin 2 kɔrɔ ni dɔgɔ kelen tɔgɔ Aïssata Sise a dɔgɔmuso in tɔgɔ ko Binta Sise Aïssata ye san 15 Binta ye san 13 u yɛrɛ ɲinitɔ parce que mugu de bali de bɛ n'a fɔ k'a yɛrɛ kɔnɔna na u yɛrɛ ɲinitɔ u ko bɛ ji tigɛ dɔgɔmuso fɔlɔla ka don ji la kɔrɔmuso a b'a labɔ ka bɔ ji la ale fana dɔnna ji la o ye ɲɔgɔn minɛ o tora ji kɔnɔ ne bɛ an ka armɛw fɔ an bɛ se ka yɔrɔ min fɔ an ka lakanamaw ye o ka hakili to an siwiliw la parce que an tɔɔrɔlen de kɛnɛ kɔnɔna na siya kelen t'a la de maa o maa nin ye sivili a bɛɛ tɔɔrɔlen ka fɔ ko nin ye siya ye nka don yɔrɔ in ma nka bɛ an siwiliw bɛɛ de ma ka hakili to an ka yɔrɔ la o ka n'a jɔ yɔrɔw la ka mugu ci ka sɔrɔ u ɲɛ tɛ maa na o ka hakili to o yɔrɔ in na n'a fana n'a ti ɲɛ an ka mankan nin cogo in na an b'u deli a kɛra an ka sɔrɔsiw ye o u ka hakili to anw na nin yɔrɔ in na mugu citɔw kana kɛ sababu ka anw sɔrɔ an bɛ yɛrɛ ɲini de la u ka mankan kana kɛ kɔlɔn na ka yɛlɛ anw kan an bɛ se ka min deli an ka faamaw la
Yo na to de ni manga na tika ba ala kama ubeka fara nyonga ukasi ka fo ni nyonche porque manga ka bo jamana ngona parce que mamu ni torole nda amu ni serekala wa amu ni baga marala ya amu ni mon kala ya amu de torole ni kala ina te tanya dabal sanya am sika fu ka yere ta ni laba de ablay mana ka hakli fara nyonga ka do ko bebe mali dewi ka fara nyonga ukasi ka fo ni nyonche porque jamana nga sika basi porque jamana nga sika lafia tika ka fo ma sika fo fe o fe mi ba ala do ko kele tisiko ba aw yi se population ye sika aw ni dabal taw ni sika masi jalaki an sika masi dine lozu ye marafati jarsi ye marafati ye famo fare marafati ye sika ni dabal ta aw ni anga delika ita ka ni si uluma ka sika fo mi nyonche porque ka manga ba mi nyonche porque anga sika sereka anga sika nga baga mara anga sika nga jago ke anga sika nga munike ka ke ala ni kila kama ka ke jamana yere de kama porque anga boni manga ina kasmati sika to suma fakari anga hakili de kapo ngoina ambi wele ta ka ni si anga dine nyemo ma lu fana joro badi de na ka sika fo ni si uluma porque ka sika amuni population porque anga sika lâcher si on fait militer jamana ya be en détail ni si tena en tado ni malforo jina en détail ni de fo fakara en détail ma o mami fakara jamana a perdu du temps jamana ya ta tika jamana gara la ko a perdu du temps anga jamana de la ko nga milio tashi ola na fa fo ite kelaina mana ka hakil to ni yorena mama bo mala shiama bo shiala be ka kay nebulu ala ka xere na anga jamana na ala ka hakil ni modi am bem kulbali ngi fo ko sobe yarabi ala ko do na nim talu ka Musa Maigala keranga la nyono kulaban werela aya fo to ko muna yarabi ala ka nga jamana basigini nga kulusuma namburai floga jakulumbe tabtal plaku olu ko nga kulu keranga lembe na sigilembe mopti kaw feeno olu ko shifina ka nyama Usman Diko ali ayira ka fuko mali finitikala kon be wuliga job badela kube wuliga jom kon na kama dogo jamana kono ko nga ko gelamba kola kune wuliga jo kon ta kanyeshi dugumi maka seka olakana konu yu kotroma bodro ko jari wala tigala kana gela ta kanyeshi oluma anga Usman Diko lame armée ubika barake ubika ta yoro chamana ubika bara chamanke nga tinyere la bara ni ateka bolike kadaka uti daga yoro sila nuna na tlefla tle duru achale ndo ku ubeta nu tara ubi dugla mogo ni anmana majugun de to entuguni bambanci walewu uni dugla mogo de bito nyoko na tuguni ko mumina ni sira ya bay sigi dawla mumina ni hakki wili al samunu me delega ke abike alu beke minelu beke aba daga wilu beke ali sisa abike foi mabo okonna sega ke na fo korole antega fo oye armée ka chesiri anteko fo na ni daga bakele mbiyoro minna ba soro keme shegin be willa o keme shegin ko fe daga wili libe no ya parce que daga tie no mumbi wili na fo korole ni dugu tie mumbi wili na fo korole dugu wili be doya o sirlente armée ka barala ka an demisenu kon mese ka mum fo ali sisa ku chesiri no sera kata yoro la o ka daga sigi o kon no kera hakela ubi chaman bo e be manci wale u ka barala u ka famu sifina mogo munu be don nunu wale ya nunu na sifina mogo chaman biye no oye fantaya no siti ati sumogo ya biki kono ni tara ino ina se ka bénéficier fin dola ona nyona dama gouvernement ka wili ka barake o feneka mo e demsenu ka employabilité u ka bara u ka jeune activité génératrice de revenu ona nyona parce que pousser ndon ula kosobe ani anga DDR fene u ka se ka ko sebe mai akana ke damne doron e abijo sanjoli ambala na damne na o ya bane nitume talike Usman Diko la mopti kaw feeno aya fotukumuna jamana nyama wo jamana denwo bela jilenga laini ta dora jamana nga seka basiki yarabi ala ko hakli na sabati namborai na hakli bala banga sikaw ko ni bora kerengana la musola ka ka frache la ka doka ka seka sira ko ni tige akunguti dore de uya yira ka fokolla kana bala ko ni warale me oluga yoro la ko kuma be ko ma do be mine ka tununu luye fokata se mobili kunturu ma ko lu mine ka tununu luye ko jamana nyama ko kofleke ula o kofe gouverneur ko ni wulila ka bo banyangara ka seka na kuma ni uye kenen kayno mi metalike banka se chifina ka nyama mumuni gindo ale kuma mfoyeno ofle ni ba deguna abe kinike sentela premier ministre ya fo jembe nyana anga mogo be bolola kaleta kalama abe sanchamambo ambe embargo la mais ni jamana yi lage ani jamana kofe bebe embargo fo ka kenya ni kalo woro ben kalo uduru kambe embargo la mais am bangaska ambe embargo la abe sanchamambo barsa RN 15 no route nationale numéro 15 an koni aka haramu ambe do mobile konade ka voyager ambe kalfa aladema ibe borom na sumogo hakli sigilente e mumbe mobile kono yakli sigilente ni temara yorna abiki kono kiyesi atuti ke kaba kasore massa sira illa halako beba kalama mali kono ani mali ko kan beba kalama an kulela porte te amase yoromuna marsi te amami boloda mais hélas gouvernement
ma an ka cri de cœur ta en compte an hakili la cogoya si la an tɛ se ka faamu une petite portion entre paru sɔngɔ bi yan k'a fɔ jamana lakanabagaw tɛ se ka yɔrɔ in sécuriser walima ka poste créer yen nɔ permanemment k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ an ka armée ma dɛsɛ o la parce que on le dit toujours que l'armée monte en puissance o ye an b'a ye la c'est vrai an bɛ don min na ko bi foli b'u ye ka kɛ ni hali citerne ka cas mun kɛra an b'o fɔ mais kɔrɔlen min tɛ kɛ o bɛ ka a waleya mais an tun bɛ fɛ dans les centres précisément dans les centres de Bankas u ka poste kɛ yen nɔ o ye yɔrɔ jumɛn de Bayi kɔnɔna ye poste ka kɛ Kulogo Jalasago Ségué un peu partout n b'a dɔn armée effective o tɛ se ka Mali bɛɛ poste créer fan bɛɛ la mais an b'a ɲini u ka poste créer Paru ni Sangaboya. Ni tun bɛ tali kɛ Mumuni Gindo la kɛrɛnkɛrɛnla Bangasi sifinnakaw ka ɲɛma a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi hakilina mun talen filɛ nin ye Ala ka se k'olu waleya kɛnɛ in kan yan nɔ min bɛ tali kɛ Bajangara gouverneur la Sidi Mohamed El Beshiru ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Ne de kan k'u wele o mais n'i y'a ye k'olu de b'i wele cela veut dire que u hakili b'aw la don o don n'an taara Bamako réunion na an bɛ kuma lasiw fɛ olu yɛrɛ b'a fɔ an bɛ se ka mun kɛ ka jamanadenw lafiya o hami dɔrɔn de b'u la an bɛ se ka mun de kɛ pour que jamanadenw ka lakana o hami de b'u la mais min ɲini aw fɛ yen a ka muɲu dɔɔni a ka muɲu dɔɔni u b'u ka baara u bɛ cɛsiri la faamaw bɛ cɛsiri la mais kuma bɛɛ ni wulila an b'an ka plan la aw bɛ wuli ka funteni aw bɛ fɛn dɔ fɔ mais a bɛ jɔ o parce que n'i y'o kɛ dɔrɔn tu vas perdre parce que l'ennemi tu l'as déjà donné l'information ay nin kɛ de ay hakili la nin de mais ils sont dans la zone de Ségou ils sont dans la zone de Gossi ils sont ailleurs mais now yɛrɛ ko ko aina ou bien mais mon cher ami c'est vous les calculs sont fausses aw yɛrɛ ba jugu fɛngɛ bilasira o de kama ko kuma dɔ la dusu la i b'o dusu bila i b'a ta ni hakili k'a dɔn ka jamanatigiw faamaw bɛ baara la u tɛ se ka ɲina maa si kɔ an ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na an ni France bɛ ɲɔgɔn na an ni Union européenne ni tɔn ninnu an bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na ça c'est un problème a ye sabali sa a ye sabali. Ni tun bɛ tali kɛ Bajangara gouverneur la kɛrɛnkɛrɛnna Sidi Mohamed El Beshiru a y'a fɔ cogo min na k'u ka sabali an bɛ dugawu de kɛ u ka sabali nka jamana ɲɛmɔgɔw fana ka wulikajɔ ta ni ka se ka kɔfilɛ k'u la dɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ cikɛlaw de don u mago bɛ lakana dɔrɔn de la u ka se k'u ka ciw kɛ cogo min na yarabi Ala k'u hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na n'aw hakili b'a la finitigilaka maa fila olu minɛna Kɛɲɛba marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Faraba u minɛkun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ wuli ka se ka taa maaw kɔni ka sanu kɔni k'o ntaraki u la ni marifa ye a yirala ko garde nationale cɛden dɔw de don min bɛ tali kɛ Faraba sifinnakaw ka ɲɛma Mohamed Dansogo an k'ale lamɛn. O ye sanu mun bɛ fɛn tapi la quoi k'o sanu de ta k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ donc allergie dilen Faraba zeni dama dama taari jɔ sira la ani doso ɲɛmɔgɔ directement u nana se o baraji de ma Faraba dugu kɔnɔ yɛrɛ de don mɔgɔ fila in minɛlen don u kɛni m'u siri marifaw b'u bolo donc ordre de mission ma kɛnima y'u bolo garde nationale de don gendarme tɛ an degelen bɛ gendarmew de la kosɛbɛ parce que gendarmew ni garde ni douane an kɛni mana ye tenue min bi k'an na dɔrɔn an t'u bɔ ɲɔgɔn na de donc mɔgɔ ninnu kɛni kɔnlira ka t'u bila mairie cour kɔnɔ c'est-à-dire a y'anw dɛmɛ bi an ka baara kɔnɔ quoi vraiment a y'anw dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de sinon vraiment a tun bɛ kɛ ko wɛrɛ donc fo mɔgɔw k'a faamu parce que amalgame bɛ yen quoi n'a fɔra sisan tenitigiw bɛ binkanni na donc mɔgɔw t'a ɲɛnabɔ quoi nin ko in kɛli bɛ cogo min sa an bɛ mun ɲini faamaw fɛ u k'a lajɛ vraiment situation in nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Faraba finitigilakaw bɛ na ka na binkanni walew kɛ an ka commune kɔnɔ mun ka d'anw ye u ka kiiri ka publier telew ni radios la bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ ninnu ye nin binkanni wale in kɛ nin commune in kɔnɔ nin don in u ka kiiri kɛra nin kaso hakɛ in dir'u ma. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Dansogo la ka bɔ Farabakaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ finitigilaka min bɛ nin waleya jugu in ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma aw ka fini takun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw lakana nka n'aw ye gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ni maa ninnu ɲinɛ bɛ se ka kɛ nin ɲɔgɔnnaw kɔ cogoya min na yarabi Ala k'u hakilinaw sabati n'an bɔra yen logement social ale kuma kun cayalen bɛ lisi fɔlɔ min kun bɔra kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'a yuruguyurugu kɔni fanga bonyana a yirala wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka o ko kɔni ni ka se k'o ko bɛɛ lajɛlen kɔni ni k'o laka commission kura kɔni sigila ni ka se ka baaraw sigi sen kan a yirala ko commission kura mun kɔni sigina baaraw kɔni banna a yirala k'a fɔ ko nka ko min ye so 200 ani dɔɔni ye ko maa minnu b'o kɔnɔ k'olu ma don sariya kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna labɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ soko ma Birahima Kamena an k'ale lamɛn. Logements sociaux lisi dɔ kun bɔra a bɛ kalo 2 ani tila bɔ lisi in bɔra a ma mɛn an ye lisi annulé
lisi annulé commission mun fana ye baara kɛ lisi nga an ye commission in ci an ko lisi mina sɛgɛsɛgɛ commission kura fɛ o de hukumu kɔnɔna la commission kura sigira sen kan ka lisi sɛgɛsɛgɛ commission kura min sigira sen kan ministre so kɔnɔntɔn o bɛɛ ka lasigiden de bi commission kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ baarakɛ dɔ n'a fɔ mun ma ko direction ani service technique olu fana ka lasigidenw o b'a kɔnɔ muso jɛkulu olu ka lasigiden b'a kɔnɔ denmisɛnnin jɛkulu CNJ olu ka lasigiden b'a kɔnɔ a fɔ minnu ma personne ressource mɔgɔ faamuyalen wɛrɛ olu b'a kɔnɔ olu bɛɛ de sigira ka baara kɛ ka lisi sɛgɛsɛgɛ kalo 1 ni tile 15 kɔnɔ u ye baara kɛ hakilila mun na lisi jɛlen ka bɔ yan'u ka baara dɔ u ye sɛbɛnfura dɔ ko règlement intérieur u yɛrɛ kan ka baara in kɛ cogo min na u y'o règlement intérieur in bɔ u ye lisi kɔrɔ ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ lisi kɔrɔ in na lisi m'a la ni récépissé ɲuman b'u bolo u ye demande kɛ a cogo la o mɔgɔ bɛɛ olu bɛ tɔgɔ tora a la mɔgɔ bɛ yen n'o tɔgɔ tun bɛ lisi in na mais n'u kuma demande kɛ o mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ bɔra a la olu mɔgɔ minnu tɔgɔ bɔra a la a lajɛla minnu ye demande kɛ ka tɛmɛ n'u ka papier bɛɛ ka ɲi n'u ka point ka ca k'olu bila u nɔ na parce que lisi ko in ta demande ko in ta fan bɛɛ point de don den joli b'i bolo i si bɛ san joli la i ye muso furu i ma muso furu point ti kelen ye minnu ka point ka ca olu de taara ka don ka baara in kɛ o cogo la o kɛlen mun kɛ lisi kura in na maa 1000 ani 900 ani 93 o de b'a kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ lisi mun annulera o ni lisi kura ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 200 ani 25 o danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw ko mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 25 k'o bɔra lisi kɔrɔ la k'o taara min an bɛ mun fɔ o lahalaya kɔnɔna na an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira an na k'a fɔ logement social minnu kan k'a di mɔgɔ wɔɔrɔ de sɔrɔla dugu kɔnɔ minnu taara o logement social di mɔgɔw ma minnu n'a man kan an t'o kalama u ye papier di a mɔgɔw ma n'a bɛ f'o ma ko notification o notification yɛrɛ ka 2019 date de b'a kan k'a fɔ k'u ye première tranche k'u y'o sɔrɔ or première tranche yɛrɛ dira 2019 de nka n'i ye première tranche lisi ta k'a lajɛ a mɔgɔ minnu bɛ ni notification ninnu b'u bolo an bɛ se k'a fɔ notification fu don o notification fu minnu b'u bolo u ti première tranche mun bɔra 2019 u t'o lisi kan mais u taara ni notification ninnu ye EDM na ani SOMAGEP la ka taa courant ni ji ta ka yɛlɛma an b'a la ka nin ko an b'o baara la ni livre ba min filɛ ne bolo nin ye a mɔgɔ ninnu ka lisi bi yan minnu bɛ nin situation na mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 80 ani kɔ o lisi b'an bolo u ka papier bɛɛ b'an bolo an taara ni papier dɔw bɔ fo EDM ni SOMAGEP la an ye papier bila ka taa tribunal la ne y'a bila ka taa ministre de la justice ma ale y'a bila ka taa pôle économique la o ye masi mɔgɔ 2 bi na office malade la bɛ taa baarakɛla 2 minnu ye notification ninnu di olu kasi bonba la bi kelen bɛ yen o boli la olu de ye nin baara in kɛ ɔ n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw bɛ so kɔnɔ papier dɔw b'olu bolo an ka taa mɔgɔ wɛrɛ dɔn olu kan o de ye hukumu kɔnɔna na an ko minnu b'a kɔnɔ ni papier jɛlen t'olu bolo olu ka bɔ a kɔnɔ fɔlɔ sɔ n'i y'a di mɔgɔ kura ma kura ni kɔrɔlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn bugɔ u ka ɲɔgɔn jogin o man ɲi dɛ donc mɔgɔ 200 ni 25 mun b'a jɛ a fanba bi yan ka papier bɛɛ bi yan affaire bi tribunal la an bɛna fɛlɛ k'an b'u bɔ papier filɛ nin ye mais logement dɔw fana bɛ yen o logement u ma ban hali dɔɔni mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛma o kɔnɔ olu fana bi 200 ni 25 in na donc an bɛ se k'a fɔ mun na k'a fɔ commission ye baara ɲumanba de kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Birahima Kamina na kɛrɛnkɛrɛnla ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Soko ma a y'a fɔ cogo min na Soko in kuma kun cayalen bɛ nka yarabi hali bi Ala ka nɔgɔya don a ko la n'an bɔra yen Selengekaw fɛ yen nɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen na wulikajɔ kɔni kɛra maa ŋaniya jugutigi dɔ fɛ ni ka se ka taa musolaka dɔ kɔni kantigɛ kɛrɛnkɛrɛnna directrice a yɛrɛ ka bureau kɔni kɔnɔna na nin kɛra gɛlɛyaba de Selengekaw fɛ yen nɔ k'a kantigɛ ka tila k'a kɔtɔrɔmabɔ ka taa hali nin yɔrɔ la ɲɛma dɔ a ko la kunungo Selenge lakɔli karamɔgɔ ka fara kalandenw kan ka fara musolakaw kan u bɔra ni ka nisɔngoya taama ba kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni ka kɛ u ka dugu gendarmelakaw fɛ ka se ka ɲɛ jɔnjɔn dɔn nin ko in na min bɛ tali kɛ Kasim Samake Mohamed Samake ye ɲininkali kɛ ale la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kasim Samake ka bɔ Selenge. An ye kunnafoni sɔrɔ ko kunu ko jamakulu dɔ bɔra ka nisɔngoya taama dɔw kɛ a ko kɛra cogo di? Kunu alamisa jama kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ka sababu kɛ ko muso min ka saya kɛra an fɛ yan kɔsa in na ko bɛɛ taara tigɛ ka taa kantigɛ. Jama kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baarakɛɲɔgɔn économétrie ani a baarakɛɲɔgɔn minnu fɛnɛ bɛ Buguni
ani yanfulla o bɛɛ déplacera ka na selen ye wa nisɔngoya yira kosɛbɛ kosɛbɛ an ɲɛmɔgɔ yɛrɛ caman kumana kosɛbɛ o kuma na mun de fɔ bon u kun bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko in kɛra a ma diya mɔgɔ si ye bon ko hali kɛrɛnkɛrɛnyara an ka gendarmerie ko ka lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ pour que tɛgɛ bɛ se ka da ni walejugu kɛbaga in kan parisiw bɛ mɔgɔw bolo fɛn caman kun b'a kan k'a yɛrɛ la hali ko gendarmerie kɔni bɛ se k'an dɛmɛ komi jeunesse y'a se kɛ mɛ hali bi an ka olu se ka taa ko cɛsiri hali bi n'an tɛgɛ bɛ se ka da walejugu in kɛbaga kan taama in kɔni an y'a daminɛ ɔkɔliso yɛrɛ yɔrɔ la ka bɔ yen ka taa sɔnni baraji yɔrɔ cɛ mɔgɔ min yɛrɛ kun bɛ yen kosɛbɛ yɛrɛ o tun ye ɔkɔlimɛtiri ani ɔkɔlidenw yɛrɛ wa ni dugu musow ani sifinnakaw caman caman a yira gendarmew na u b'a a lajɛ yɛrɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mɛ an kɔni an bɔra ka hakilinaw fɔ ni hali bi ko n'an kɛra tɛgɛ ma se ka k'a tigi ban an bɛ bɔ tuguni k'an ka nisɔngoya yira halisa. Ni tun bɛ tali kɛ Kasimi Samake la Mohamed Samake ka kuma barani na a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka furabɔ ni waleyajugu in kɛbaa in ka woro ɲɛma tɛgɛ ka se ka kɛ a la cogo min na ni waleyajugu min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ Ala ka se ka ninnu ban n'an bɔra yen kunnafonidilaw ka soba min bɛ haki n'a ɲɛmaa bɛ maa 9 bɔɲɔgɔnko bɔ a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ olu bɛ maa 7 kɔni di maa 7 wɛrɛ jamana ɲɛmaaw b'o di a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra kunnafonidilaw ka maa 7 min kɔni n'o taara a yirala ko maa 1 kɔni bɔra o la a ɲɔgɔn sama kɔni fanga bonyana min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Banjugu Dante ko marabolo ɲɛmaa ko ale kɔni ka ni maa in falen ale y'a yira k'a fɔ ale tɛ se k'a falen ni ale ma daluya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a la an ka Banjugu Dante lamɛn. Ne ma basi remplacement la n'a sɔrɔ la ko ne de ye mɔgɔ dɔ nommé ni gouvernement y'a fɔ ne ɲɛna karisa ye mɔgɔ min nommé o remplacer ni mɔgɔ wɛrɛ ye ne t'a ɲini k'a dɔn kun min na gouvernement b'a fɔ ko k'a remplacer ne t'o ɲɛɲini yɛrɛ n b'a tigila mɔgɔ n b'a remplacer mais ne m'a tigi nommé o an ye vote de kɛ donc n'i ma ɲɛ k'i bɛ élection résultat invalider i b'o invalider ni argument de droit de ye i b'o justifier ni argument de droit de ye malheureusement sɔn ma kɛ o de ma donc premier ministre b'a la ko fo ne ka cɛ remplacer ne fana ko kun min na bɛ remplacer ni o de ma kɛ ne fana tɛ n bɛ saya kɔrɔ dɔn janfa ye n'a kun fɔra ɲɛna d'accord mais n'a kun ma fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ jɛn n'o ye n bɛ n profiter aw ka micro in na ka premier ministre k'a jaabi a taara CNT ɲɛkɔrɔ a ko ani maison de la presse président kumana ko anw y'a fɔ ko enquête de moralité résultat k'a k'an engagé et que anw ye mɔgɔ min choisi o ko choisi n m'a fɔ bi n m'a fɔ sini jamana ɲɛmɔgɔ de don nkalon y'an bɛɛ ma haramuya ye anw ye mun fɔ a ye enquête de moralité n'an ka taa o t'an engagé ça veut dire que nous sommes même contre les décisions que le président de la transition prend non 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 ni ala ye kɛ ɲɛmɔgɔ ye tile ka tiɲɛ fɔ anw ye mun fɔ a ɲɛna anw ko fɛn min ye motifié a kana fɔ anw ye a bɛ mɔgɔ min concerné a tɛ se ka k'o tigi yɛrɛ kɔ kan a y'a yɛrɛ wele karisa an y'i tɔgɔ bɔ a la ka kɛɲɛ ni kun de ye o y'o bannen o mais est ce que o kɔrɔ k'anw y'a fɔ ko enquête résultat tɛ anw engagé an b'o fɔ dɛ an ko min yɛrɛ n'a reprochelen don a la a ka fɔ o de ɲɛna et puis min y'an dabalibayɔrɔ ye en janvier plus précisément le 7 janvier 2022 an taara cérémonie de présentation de vœux à Kuluba o y'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ kale la o a tɔgɔ ma kɛ décret la o ne ye kuma ta ka kuma ɲɛfɔ président ɲɛna président ko service fɛn fɛn concerné don a bɛna lajɛ pour voir la situation la tirer au clair et pour bien comprendre o de y'a sɔrɔ invalidation kɛra mais bi jamana gouvernement ɲɛmɔgɔ nana fɔ ko non ko président de la transition de ko il a des réserves envers ça mais en janvier le président veut voir clair or l'invalidation est déjà faite en avril c'est le président qui est accusé d'avoir eu des réserves bon nin ko in an ma fin fɔ an ma jɛ fɔ tant que kun de ma fɔ a la nous nous tenons au respect du vote. Ni tun bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka soba ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnla Banjugu Dante a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'u bɛɛ kelen kan kuma in bɛɛ lajɛlen ma kɛ maa min nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ Basiriki Ture la a y'a yira k'a fɔ ale kɔni y'a ka baara ɲɔnkiri n'o ye ka démission kɔni kɛ a ka kunnafonidi sɛbɛn kɔni k'a y'a bila ka sababuya kɛ ko waleya dɔ kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma min bɛ ale danbe kɔni bɔ ale la ko o ma bɛn ale ma k'ale b'a ka baara kɔni jɔ fɔlɔ an ka Basiriki Ture lamɛn. Anw de élu la ka taa Akila n'an mɔgɔ 3 maintenant décret signera Asimi fɛ u y'a yira k'a fɔ ko Basiriki Ture n'o ye ne ye ne tɔgɔ man kan tɛ ka y'a la parce que ko enquête de moralité kɛra élection kɛlen kɔfɛ enquête de moralité min don a ma kɛ k'a kɔn élection ɲɛ dɛ élection kɛlen kɔfɛ enquête de moralité kɛra k'a fɔra ko ne Basiriki Ture ne tɛ mɔgɔ jɛli maintenant organisation fêtière ka taa se maison la presse président ma Banjugu Dante bɛɛ lajɛlen wulila k'a ko ɲɛɲini pour que autorités k'a ɲɛfɔ an ɲɛna dɔrɔn Basidiki bɔra la kun min kama o ka se ka ɲɛfɔ parce que n'a sɔrɔ nomination don o ka nɔgɔn dɔɔni o kuma ka nɔgɔn mais mɔgɔw talen voter ka t'u ka voix n'u ka fɛnw di ka tila ko invalider vraiment fo ɲɛfɔli ka k'o la maintenant o ɲɛfɔli Sogɛl de y'a fɔ ko
o be président ka discrétion kɔnɔna la parce que ko depuis président nana président na ka style le be ɲɔgɔn na. On ne parle pas de loi charia te fɔ dɛ, président na ka style. Donc ni mun ye président dia o de be kɛ selon Shogel hali n'a sɔrɔ o tɛ Asimi yɛrɛ hakilina ye. Donc mun yɛrɛ nana n tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a fɔ ko n kan ka n ka sɛbɛn fura bila n'an b'o wele ko carte de presse ka baara in bila fɔlɔ. O tɛ dɔwɛrɛ le 22 avril tɛmɛnen Shogel tun be CNT mɔgɔw ɲɛma. A bɔra k'i jɔ a ye kuma caman fɔ mun b'a yira k'a fɔ n'i y'a ye ne ka décret ma se ka signer c'est que ne ye mɔgɔ nɔgɔlen de ye. A ye kuma caman fɔ ma mun bɛ dankari kɛ n ka diɲɛlatigɛ la, mun bɛ dankari kɛ n ka hadamadenya la, mun bɛ dankari kɛ n danbe la, mun bɛ dankari kɛ n sigicogo yɛrɛ la n sigiɲɔgɔnw cɛ ma. Donc o ye waleya ye, waleya min man ɲi. A y'a kɛ kun min kama ale Shogel yɛrɛ de b'o dɔn tigitigi. Donc moi j'ai décidé ka n ka carte de presse bila ani ka démissionner ka bɔ ASEP président la, ka bɔ comité des experts président la maison de la presse la, ani ka bɔ mes commissions fɛn na ka bɔ a la. Et puis mes plateformes fɛn sanfɛ n'o ye kunnafoni dilaw ka plateforme ye mais retiré ka bɔ bɛɛ la fo ka taa fɔ ne tun ye requête dɔ ladon devant la Cour suprême, la section administrative ka yira k'a fɔ Asimi ka décret excès de pouvoir do damatɛmɛ do. Donc n y'o requête min ladon o jugement de kan ka bolo da Cour suprême na. N'o jugement kɛra ka ye k'a fɔ excès de pouvoir de kɛra Basiriki la, Basiriki kan ka bila ka droit kɔnɔna la. O arrêt ka bɔ problème t'a la, n bɛ se ka segin ka na n ka carte de presse ta. Mais n'o ma kɛ ten togo la jamais n bɛ taa baara kura ɲini ne bɛ bɔ journaliste la parce que Shogel ye ne yira togo min na ka yira k'a fɔ n ye mɔgɔ nɔgɔlen tɛ kɛ journaliste ye. C'est pourquoi n y'a décidé ka bɔ ka bɛn ni nin wagati ye. Ni tun bɛ tali kɛ Basiriki Ture la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la. N'an bɔra ye kabini kumanjan dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ Sanzu ka fara Saran Traoré kan a ɲɔgɔn sama kɔni fanga bonyana o ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ka bolo kɔni kan min bɛ tali kɛ avocat dɔ la n'o ye lafasalikɛla dɔ ye Mamadu Traoré n'ale ye Saran Traoré ale ka lafasalikɛla ka fara mairie kan ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye nin ko in na an k'ale lamɛn. Terrain dɔ de filɛ nin ye Jelibugu la kodɔnso ɲɛfɛla la juste terrain in a kun bɛ emprise des rails de kɔnɔna na dans les années 2007-2008 bon u nana a fɛngɛ ka rail emprise ninnu ka dɔgɔya 25 mètres min tora 25 mètres emprise ni goudron cɛ gouverneur ye arrêté dɔ ta bon ka a plan bɔ a la ka approuver bon o approuvélen parcelle minnu bɔra o kɔnɔna na o ye parcelle ninnu di mɔgɔw ma quoi bon Saran ye parcelle dɔ sɔrɔ o la a bɛ fɔ a ma ko parcelle 4B ça fait 13 ar et quelques mais mairie ye bail de di Saran ma a la avec promesse de vente après mise en valeur c'est-à-dire a bɛ louer i ma donc i ka se ka a baara k'a la k'a bila en valeur n'o kɛra a bɛ feere i ma donc o de bail avec promesse de vente ye donc Saran b'o o kɔnɔna na Saran nana sisan k'a fɔ k'a bɛna na ka na baara daminɛ a ka yɔrɔ in na Sanzu de nana o la ko non ko o yɔrɔ ɲɛfɛla in k'o ye ale ta ye ko o titre foncier b'ale bolo o titre foncier in de ye 12640 maintenant ko ale ye titre in san Bubu fɛ o kun ye pharmacien dɔ ye bon état ye titre nin créé 12640 effectivement en 1994 k'a feere Bubu ma avec une clause résolutoire de mise en valeur au kɔrɔ dit donc titre Bubu titre in feerele i ma mais i tɛ se ka titre in feere fo i ka a mise en valeur kɛ f'i ka baara k'a la baara min n'a ti jigi 10 millions jukɔrɔ o fɔra Bubu ɲɛna en 1996 donc en décembre 96 u nana clause résolutoire nin wuli ka bɔ yen ça veut dire que 10 millions baarakɛla yɔrɔ la en tout cas titre foncier 12640 en partir de décembre 1996 au kɔrɔ ye ko 10 millions baara kɔni kɛra la donc Sanzu ko k'o ye ale ta ye an ko bon Sanzu i ta tɛ parce que 12640 min filɛ nin ye normalement 10 millions baara ka kan ka kɛ a la bon or foyi t'a la kɛnɛ lankolon de kun don divisionnin dɔ de kun jɔlen don a la Saran yɛrɛ ka autorisation kɔnɔna na yanni a k'a ka baara kɛ donc u y'a Saran empêché ka baara kɛ Sanzu y'a empêché ka baara nin kɛ procédure daminɛna o procédure kɔnɔna na an nana mun ye Sanzu ye rapport dɔ bɔ min b'a yira tuguni k'a fɔ 12640 la ale mise en valeur k'a la jusqu'à 390 millions et quelques or a bɛ terrain min nɔfɛ a bɛ kan ka baara kɛ min na c'est un terrain vierge
foitala. Mais en réalité, Baïbi Sarambolo avec promesse de vente par rapport à cette parcelle bien précise, 4B. Mais Zouka, titre foncier 12640, parcelle numéro foitala. Ali Sini, il parcelle numéro sur la. Nitme talike, Maître Mamadou Traoré, aya fatogo mona yarabi ala ku bekelenka. Namborai, Megalo Klefolo, we Baragala Tola Domba e Giacono, Okon Bilana Gian Fambela Jelenfe. Mime talike bula barakala ka lafasali kala kulu olu kɔni ɲɛfɔli kɛ ni don in na min bɛ tali kɛ UNTM ɲɛma Yakuba Katle an k'ale lamɛn. Min ɲini tala k'a ɲɛsin jamana ma k'a kɛ komi a ɲɛsin bɛ transition mɔgɔ ma a ɲɛsin bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de ma parce que a tɛ laada si la a tɛ sariya si la min b'a to n'a kɛ kan ka kɛ nin ye dabɔ ye dɔrɔn pour que k'an tɔɔrɔ pour que an ka kɛ jamana de lasegin kɔ an ti sɔn yɔrɔ fanfɛla ma donc o situation y'an bɛɛ lajɛlen kɛ ko ye il faut que gouvernement fana k'a faamuya ninnu ye baarakɛlaw u bɛ secteur public la ani secteur privé la u kɛ hakɛ ye min ye o hakɛ ɲinɛ kɛnɛ kɔ n tɛ se k'a to hakili la ko parce que gɛlɛya bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka bi hakɛ dɔw bɛ dɔw la ko ɲinɛ kɛ k'o kɔ dakɛnɛ magaw la ou bien k'a to yen pendant ce temps jamana fana bɛ fonctionner na donc gɛlɛya min kɛ cogo o cogo ni dɔ bɔra dɔ ta la dɔ kɛ bɔ dɔ fana ta la sɔn bɛ k'o ma an bɛ tiɲɛ fɔ dɔw kɛra indiciaire ko situation harmonisée la o i kɛra militaire ye i kɛra fonctionnaire ye niveau fɛn fɛn na a bɛɛ lajɛlen situation ta la o situation kan ka concrétiser concertation de patronat fɛ n'o ye privé kɛ situation mais mɔgɔw fana b'a kalama k'a fɔ o yɔrɔ fanfɛla fana difficulté bɛ mais k'o kɛra kɛcogo la sɛnsɛnni bɛ kɛ fo k'a sa danna k'a sɔrɔ mankan bɛ bɔ a la mais ni ko mɛn k'a kɛcogo la ɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli an ka sigi an ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna min bɛ dilan an bɛɛ b'o dɔn an y'o de fɔ n ko gundo t'a la min an t'a kalama parce que baarakɛlaw de bolo bɛ fɛn bɛɛ la k'a daminɛ duguma fo ka taa se sanfɛ la o bɛɛ ye baarakɛlaw de. Ni tun bɛ tali kɛ Yakuba Katle la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min fana bɛ yen nɔ CDTM olu ka ɲɛma danga Senbaralakaw furumuso Sitan Keyita ale fana hakilina fɔ nin don in kɔnɔ na an ka lamɛn. Ni bɛɛ ye kɛlɛ bila o de ɲɔgɔn tɛ kɛlɛ bɛ ka bɔ kɔfɛ ka jigin kan n'i yɛrɛ tila ka kɛlɛ kɛ so kɔnɔ a laban i bɛ tila k'i yɛrɛ de kɛ donc nafa t'o la c'est pour ka kɛlɛ bila in ye wajibi ye a ka kan ka kɛ fɛnɛ diɲɛ kuma bɛɛ tɛ fɛn ɲini kuma ye wagati dɔw bɛ yen f'i ka jɛ fɛn kɔ k'i ɲɛsin jamana yɛrɛ ma cahier de doléance o de b'an ni gouvernement cɛ an yɛrɛ taara ne point 42 de ye 37 an ye bɛnkan sɔrɔ la 2 bɛ yen an ma bɛnkan sɔrɔ dɔw bɛ na an ye bɛnkan tɔ ka jɛ sɔrɔ la donc n'o kɛra kaban ni 42 ye ni ɲɔgɔn sɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ donc bɛnkan b'a ni gouvernement cɛ revendication ye tiɲɛ mais a b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'i ka devoir kɛ bɛɛ ka baara min sɛbɛnna baara yɔrɔ i ka taa heure la i kana heure la min ɲinɛ ne fɛ i k'a kɛ o y'i ka hakɛ fɔlɔ ye degun de bɛ jamana kan an bɛ yɔrɔ min na sisan ne b'a dɔn ni degun in wulila ko jamana ye fɛn sɔrɔ saratigiw bɛ n'a ye. Ni tun bɛ tali kɛ Senbaralakaw furumuso Sitan Keyita a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilina ninnu sabati okumu kelen kɔnɔna na ministre min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ baarakɛlaw ka koɲɛw ma o ye ɲɛfɔli kɔni kɛ nin ko in na ka yira k'a fɔ ko baarakɛlaw kɔni ka hakɛ caman ko sɔrɔla jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ tali kɛ Jawarakaw furumuso Awa Paul Jalo an k'ale lamɛn. An ye bɛnkan min sɔrɔ an ni syndicats ni ɲɔgɔn cɛ an y'o de kɛ gafe k'o bila an bolo kɔrɔ an b'o de wele PV de conciliation wa an kɛlen don ka kulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi ni o ɲɛmɔgɔya gouvernement ka ɲɛmɔgɔ bolo wa o kulu ye olu bɛ gouvernement fara patronat b'a la minnu taara fana ka fɔ ka bɛn kɛ olu b'a la ani syndicats yɛrɛ b'a la an ye fɛn minnu fɔ pour que an ka se ka a dɔn o waleyali kɛ foyi kana to kɔfɛ min bɛ se ka waleya wagati min na cogo min na an bɛ sigi an b'o kuma de fɔ gouvernement ye fɛn caman kɛ fonctionnaires ka statut collectivité territoriale statut autonome militaire olu bɛɛ ordonnance dɔ taara pour que bɛɛ bɛ nafa min sɔrɔ o bɛɛ ka kɛ nafa kelen ye o grille unifié o bɛnna miliyari 155 école karamɔgɔ minnu bɛ école communautaire la olu fana ka subvention dɔw faral'u kan ka bɔ 5000 la ka taa 10000 ani indemnité ani prime o dira fana fonctionnaire minnu bɛ surveillance de prison dɔ faral'olu fana ta kan n'i ko ko anw dalen don a la ko baarakɛlaw bɛna gouvernement dɛmɛ ka baara ninnu kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Awa Paul Jalo la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛlaw ka hakɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Juratɛ Jakite mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki an bɛ taa Somali jɛkulu min bɛ Somali wasabulon kɔnɔ ni kalata labɛnni a n'a kɔlɔsili baaraw fana kalifalen b'u ma olu y'a jira k'a fɔ ko Somali jamana ɲɛma kalata bɛna kɛ ka bɛn mɛ kalo tile 15 natɔ in ma hakilina jigila kalata in tun kan ka kɛ kabi san 2000 ni san 21 waatiw la nka ka sanga ni lakanabaliya ani politiko gɛlɛyaw ye a ma se ka kɛ u y'a dɔgɔda ka bɛn mɛ kalo tile 15 natɔ in ma
o kɔfɛ an ta Sudan togoda min bɛ wele ko Abu Gaw Darfur kɛrɛfɛ yen dugudenw kɔni nisɔndiyalen dɔgɔtɔrɔso dɔ koromukari u y'a jira k'a fɔ ko ni dɔgɔtɔrɔso in jɔli musaka bɔra kɛnɛya tigilamaaw ka jɛkulu min bɛ diɲɛ selege naani na n'a bɛ wele ko Organisation mondiale de la santé ka musaka bɛɛ bɔra olu de fɛ u y'a jira k'a fɔ ko ni dɔgɔtɔrɔso in bɛna kɛ sababu ye ka musow bɔ sokɔnɔ jiginni na ani ka bana caman furakɛli nɔgɔya o kɔfɛ an ta farafina kelenya tɔnba jabala la n'o ye Union africaine farafina kelenya tɔnba Union africaine o jɛkulu maa minnu bɛ fɔ ka bɛn kɛ kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ani lakana sabatili baaraw k'olu boloda o maaw kɔni ka ɲɛmaya dira Cameroun jamana ma a jirala k'a fɔ ko jɛkulu maaw bɛna ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ mɛ kalo tile 28 natɔ o senfɛ k'u bɛna kuma mara kɛcogo kan farafina kɔnɔ ani gɛlɛya min bɛ adamadenw kan ani banbagaciya wale o kunbɛcogo kan farafina kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ taa Sud-Afrique ka sanga ni coronavirus kɛlɛli ye Sud-Afrique halisa masiki doni kɔni wajibiyalen bɛ Sud-Afrique kalansow la an'u ka jamanajɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Sud-Afrique kɛnɛya minisiriso ye lase dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko ekɔliden bɛɛ lajɛlen wajibiyalen bɛ ka masiki don kalansow kɔnɔna na karamɔgɔ Siriki nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni la Jurate Jante y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na